An balimaw ani yankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko maliyɛn minnu bɛ Libi, ni olu bɛ degun sugu bɛɛ kɔnɔna na yɔrɔ la, olu kɔni ka seginni an ka jamana kɔnɔ hali bi ale bɛ sen na. Min ye maliyɛn 170 ye, ni olu tun bɛ Libi, olu kɔni seginna alamisa tɛmɛnen. Olu kɔni ta y'a bannen ye, k'a d'a kan olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali bi ko maliyɛn baden kɔni bɛ yen, wa k'u bɛ degun sugu bɛɛ kɔnɔna na yɔrɔ la. Min y'an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ ka jate la, ko maliyɛn min bɛ Libi hali bi kɔni k'a bɛ taa fo 7000 la. O 7000 ninnu na, ko 600 kɔni, ko olu bɛ degun sugu bɛɛ kɔnɔna na, ko ni minnu yɛrɛ tɛ Libi faso kasow yɛrɛ kɔnɔna na, ko olu bɛ marifatigi dɔw bolo kasow la. O marifatigi ninnu dun bɛ se ka ko sugu bɛɛ da ka ta k'a ɲɛsin o maliyɛn ninnu ma. Nin ko in kɔni ma ban fɔlɔ, ka d'a kan kɔni an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko hali bi ko maliyɛn minnu bɛ Libi, ni minnu bɛ fɛ ka segin, ko kow bɛ ka sigi sen kan cogo min na, ko olu kɔni bɛ se ka Mali lasɔrɔ cogoya min na. Hakilina jiginna mois tɛmɛnen, ni o ye kalo tɛmɛnen ye, maliyɛn 100 caman kɔni fɛnɛ sera tun sera an ka jamana kɔnɔ, wa ko t'a bannen, ko dɔw bɛ na ala tɛmɛ, k'olu fɛnɛ bɛna segin ka bɔ Libi kɔni gɛlɛya in kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye mankan min bilala maliyɛnw ni Guinéenw ni ɲɔgɔn cɛ, ni ale kɛra ɲawule ni Mali ni Guinée dancɛ la, n'a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen, ale ko kɔni a ɲɛnabɔli kɔni a bɛ sen na. Hakilina jiginna kɔni o mankan ninnu o sɔrɔla damakura dɔ de kɔni sɔrɔli fɛ. O damakura in kɔni, Guinéenw ni maliyɛnw bɛɛ kun ko k'olu ta don, wa mankan min wulila la, mɔgɔ 6 sar'o la. O mɔgɔ 6 ninnu na, gendarme 4 bɛɛ tun b'o la, ni olu tun nana ka kow ɲɛɲini k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na, olu fagara Guinée donsow de fɛ. O ko kɔni na, an ka jamana minisiriw dɔw kɔni wulila ni ka se Guinée, ka se ka taa Guinée ɲɛmaaw fɛnɛ kuma ɲɔgɔnya cogo min na nin ko in kɔni ko segin tɛ k'a kan. Olu ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na, a bɔra a kɔnɔ k'a fɔ kɔni ko walasa nin kɔni segin kana k'a kan, ko ɲuman ye de ko ka dancɛ min bɛ Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ, ko o kɔni ko ka o fɛrɛfɛ siya kosɛbɛ, cogo min na bɛɛ bɛ se k'a dɔn Mali fan bɛ dan yɔrɔ min na ani Guinée fan bɛ dan yɔrɔ min na. O baara ninnu kɔni, an ka gouvernement mɔgɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko o daminɛna, ko cogo min na kɔni ko dancɛ traceli kɔni ko o bɛna kɛ don n'a nataw la, wa ko nin ko ninnu kɔni olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.